Mali kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fo dante foli min na bi an wulila ka se PMU Mali kɔnɔna na PMU Mali ni BET 223 ye jeu dɔ labɛn o jeu in tɔgɔ jeu millionnaire jeu in organisé la Bamakɔ yan nɔ a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ an balimakɛ dɔ gagné o jeu in na million 20 an ka jɛ an k'o lajɛ. Jeu ni mun ye jeu ni proposé no PMU partenaire dɔ de fɛ n'o ye BET 223 ye a jeu tɔgɔ millionnaire ye mun ye i bɛna i bɛ wari bɔ à partir de 200 francs. Maintenant ticket bɛ di i ma numéro damadɔ b'a kan i mana numéro fara ɲɔgɔn kan o résultat mana kɛ mun ye i bɛ jigin k'a lajɛ case kɔnɔ ni o résultat bɛ bɛn wari hakɛ mun ma i y'o de sɔrɔ nin cas la a tigi jouera a y'a ka calcul kɛ o tun bɛ bɛn 20 millions ma a ye 20 millions sɔrɔ nin de ye o jeu a tɔgɔ millionnaire. Jeu ni bɛ se ka jouer fan bɛɛ jeu ni bɛ se ka jouer PMU yɛrɛ sobiye feerelaw bolo parce que o machine kelen mun bɛ olu bolo olu de bɛ na olu de b'a feere donc ni mɔgɔ min degelen don sobiye t'a la i bɛ taa PMU biye feerela fɛ yen ni mɔgɔ minnu degelen tɛ sobiye t'a la i bɛ taa PMU tige feerela fɛ yen fana mais BET 223 fana ka réseau bɛ yen i bɛ taa ale fɛ yen maintenant a bɛ se ka kɛ difficulté mun bɛ kɛ parce que jeu kura de don. N'a y'a jeu daminɛna n y'a dɔgɔkun 2 ye o nana kɛ dɔrɔn ko dɔ gagnera donc le temps que an ka réseau tɔ déployer o gɛlɛyani dɔrɔn de bɛ se ka kɛ parieurs pour le moment ne tɛ jeu mun don a ka nɔgɔ a ma dɔn a ma c'est pas la peine que i ka so dɔn i ka ballon dɔn i bɛna dɔrɔn i bɛ ticket ɲininkali kɛ numéro mana bɔ i b'u fara ɲɔgɔn kan n'a bɛnna mun kan i bɛ gagner o de la. Je m'appelle Kofi Olonou, je suis le directeur général de BET 223. Je dis BET, ça veut dire Paris. 223, c'est l'indicatif du Mali. Donc c'est une société malienne, partenaire de PMU, et qui propose des jeux en partenariat avec le PMU. Alors là, en fait, les jeux sont différents. Ouais, celui qui joue aux courses hippiques, il y a des émotions que ça lui crée. Ici, la particularité de ce jeu, c'est qu'il est instantané. Lorsque vous jouez, vous n'avez pas besoin d'expertise particulière. Vous savez compter, vous pouvez jouer. Vous jouez, vous savez tout de suite si vous avez gagné. Vous gagnez, on vous paie chap, tout de suite. Donc la particularité de ce jeu-là, c'est son côté instantané. Et comme le disait le directeur général de PMU, il n'est pas assujetti à un événement extérieur, ni à un match de foot, ni à une course hippique, puisque c'est de la loterie. Donc ça permet au PMU, par exemple, lorsqu'il y a des problèmes, comme ce qu'on a eu ces derniers mois avec le Covid, de pouvoir assurer la continuité des ventes, même pendant des périodes dures. Donc la vraie particularité, c'est son côté instantané. Vous savez, je vais vous dire une chose. Le jeu, dans la vie, de mon point de vue, il y a deux choses qui sont importantes. Le travail et le divertissement. D'accord ? C'est l'équilibre des deux qui fait qu'on est épanoui. Lorsque vous travaillez trop, ce n'est pas bon. Lorsque vous passez votre temps à vous distraire, ce n'est pas bon non plus. Donc il faut un équilibre. Et donc le jeu participe à cet équilibre-là. Sauf que le jeu peut causer des addictions. Et c'est pour ça qu'il est formellement interdit. Et nous, on est catégorique là-dessus, que des jeunes de moins de 18 ans puissent jouer, participer à ce jeu-là. C'est catégorique. C'est juste pour les protéger. Parce qu'on suppose qu'il faut avoir une certaine maturité d'esprit pour pouvoir jouer et se retenir lorsque c'est trop. Voilà, donc c'est pour ça qu'on interdit au moins de 18 ans. An balima Mali kunnafoni lajɛbagaw an ye min sɔrɔ ka o yira o la bi o de tun ye an b'a fɔ ye a k'anw bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.